Assalamu alaikum an balima silamɛw n b'aw bɛɛ fura cɛ muso n dɔgɔninw n kɔrɔw n faw n ka karamɔgɔw n b'aw bɛɛ fo k'aw ni su mashallah c'est la voix de maître Badara Ali di Sabari Kaɲ Badini ayiwa n nana bɛ ni ala tɔgɔba dɔ le ye ala tɔgɔ min tiɲɛ yɛrɛ la n'a kun ko bɛ ka cɛw sɛgɛn mais cɛ caman bɛ nin degun nin kɔnɔ mais u bɛ maloya ka a fila ɲini bon a ka gɛlɛn kosɛbɛ i ka ɲɛnamaya kɛ k'a to ko dɔ b'ira min n'i ma fila ɲini k'a fɔ k'a sababuya kɛ maloya ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka ɲɛnamaya bɛ don bɔgɔ la quoi o ye mun bana ye cɛ dɔw bɛ yen o cɛya ka surun a b'a kɛ to mais ni m'a fɔ ten a ti ɲɛnabɔ o fɔlɔ ka dɔgɔ quoi dɔw bɛ yen a fɔlɔ ka dɔgɔ fo ka taa se a dan na dɔw yɛrɛ ta bɛ yen a man jan voilà dɔw ta bɛ yen a ka bon mais a man jan dɔw ta bɛ yen a ka jan mais a man bon dɔw yɛrɛ ta bɛ yen a man jan a man bon voilà a mana kɛ a sugu o sugu ye n'i bɛ fɛ k'a kɛ a ka bonya ka kɛ i yɛrɛ b'a fɛ cogo min na a baara man gɛlɛn i bɛ mun de kɛ i bɛna sira yiri sira sunba i bɛ taa a lili sɔgɔ i b'a fɛ fɔlɔ nin ka janya ka se yɔrɔ min na i b'a lɛse ka kaɲa ni o bonya ye a n'a janya ye i bɛ sɔrɔ ka na ni haya nin sɛbɛn wa hali wa mali i b'a sɛbɛn siɲɛ 100 i bɛ fiyɛ kura ɲini k'a na i bɛ nasi nin caya fiyɛ nin fana b'a to a bɛ bonya i bɛ nasi nin yɛlɛma fiyɛ nin kɔnɔ i ka yiri ni fɛngɛ lili min bɔ nin sirasun yiri min lili bɔ k'a bonya suma k'a janya suma i b'a fɛ fɔlɔ ka se yɔrɔ min na i b'o ta ka bila i b'o yiri lili ta ka bila nasi nin kɔnɔ i b'a datugu tile 7 i bɛ sɔrɔ ka commencer i bɛ to ka nasi nin min et puis i bɛ to k'i cɛya ko n'a ye ni ala sɔnna a ma yanni tile 7 cɛ ele yɛrɛ n'i k'i fɔlɔ filɛ i dusu bɛ suma a bɛ kɔgɔ a bɛ bonya a bɛ janya a bɛ ja tigiw ye parce que tigi de bɛ fɛn nin na inshallah n y'a di aw ma ala min kama ala ka barika don a la aw salamu alaikum